Umar Bacili ale ni Laji Fofana botarake nunu maa fila kantigɛlen ka kulikoro. Kibara min sera ma olu kɔni ne a yɛrɛ ka fɔ ko ni maa fila Laji Fofana ale ni Umar Bacili ko nunu kɔni kun ye wari falenna ye Bamako aéroport la ni o ye pankurusoba ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni kun be nunu kɔni dɔ ni wari falen ko u kɔni kun be mɔgɔw ka euro ale ni dolariw ka olu falen ka kɛ Mali CFA wari ye ko wa o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ ko Laji Fofana ko butiki belebele kɔni kun be ale bolo aéroport la ni a kɔni kun be dumunifɛn misɛnninw feere olu kɔnɔ ye ko Laji Fofana ale kɔni ka baara kɔnɔna la ani cɛ dɔ kɔni ne be yen nɔ olu nana kɛ client ma ye ni cɛ in kɔni kun be wele ko capitaine u ka baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna la ko tuma dɔw la ni finitigilaka in ale yɛrɛ kɔni kun be taa Laji Fofana nunu kɔni ka so wari falenw na ko walima a kun be Laji Fofana yɛrɛ wele o be taa wari falen a ma ko o baara hukumu kɔnɔna de la ko janvier kalo tile fɔlɔ san 2023 kɔnɔna la karido ko capitaine ale kɔni ne Laji Fofana wele ka o kɔni bila ko a ka wari dɔ kɔni falen nka wari in kɔni kun be taa CFA wari miliyɔn 14 na Laji Fofana ale kelen ka dɔn k'a fɔ ko ni miliyɔn 14 bɛɛ lajɛlen kɔni tɛ sɔrɔ ale kunna ale ye wele bila a baarakɛɲɔgɔn ma ni o ye Umar Bacili ye walasa u bɛ se ka ni wari in falen cogoya min na o kɔni kɛlen ni maa fila olu kɔni ye ɲɔgɔn dalajɛ ko u kɔni bɛ taa wari in kɔni falen capitaine ma i n'a fɔ capitaine kun ye a laɲini cogoya min na ko sira de la Tour de l'Afrique yɔrɔ la ko finitigi fila fɛnɛ olu kɔni fɛnɛ bɔra mobili dɔ kɔni kɔnɔ ka na olu kɔni lajɔ k'a yira olu la ko olu kɔni ye capitaine kɔni ka ciden ye ko u ka don mobili kɔnɔ u kɔni ka taa wari in falen o kɛlen ni maa fila Umar Bacili ale ni Laji Fofana olu kɔni ye u ka moto kɔni kalifa dɔ la Tour de l'Afrique yɔrɔ la nka Umar Bacili ale kɔni kunkolo ma sɔn ale kɔni ye a muso kɔni ladɔnniya u ta yɔrɔ la ni telefɔni ye wa a ma da o fɛnɛ ma a tilala ka a terikɛ dɔ ka o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ladɔnniya suguba kɔnɔna la u ta yɔrɔ la kabini o yɔrɔ la o terikɛ in o kɔni fɛnɛ ye u nɔ minɛ ni telefɔni ye walasa u ta yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka dɔn telefɔni kɔni kun bɛ ka tamasere minnu kɔni yira olu kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ ko ni maa ninnu kɔni ko u tɛmɛla 26 mars fanfɛla la ni ka u kunda kulikoro kan ko wa u ta kuma yen nɔ ko fintigilaka ninnu kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ ko capitaine ko o kɔni bɛ a ka foro kɔnɔna la ko wari falen kan ka ta kɛ yen nɔ nka u selen ɲɛfɛ ni maa fila ninnu kɔni si kun tɛ ka sɔrɔ telefɔni na tuguni ko wa fɛnɛ terikɛ ale yɛrɛ kɔni kun bɛ ka u nɔ minɛ ni telefɔni ye cogoya min na ko o signali kɔni yɛrɛ bɛɛ tununna ninnu kɔni somɔgɔw ni u teriw ye u ɲɛnafilɛ o karidon tile bɛɛ kɔnɔna la u ma u ye fo ka taa su ko ka dugu jɛ u ka sɔrɔ o la ka taa u ka tununikoma kɔni ka o fɔ finitigilakaw ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la 4e arrondissement polisiw sɛgɛsɛgɛliw kɔni baaraw daminɛla o cogoya de la fo sibirido janvier kalo tile 13 bɔtarakɛ nunu fila bɛɛ kantigɛlen kan yiri dɔ kɔrɔla la kulikoro kɔnɔna la nunu kɔni kun ka wariw tɛ u kunna tuguni an bɛ wagati min na i ko sisan finitigilakaw olu kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw la walasa cogoya min na ni maa fila nunu fagala cogoya min na o ɲɛ bɛrɛbɛrɛ bɛ se ka dɔn ale ni maa minnu ye u faga an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan an ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ